Lassana Jackie ne bako joron dugutigi ne bɛ se ka min fɔ o la vraiment Mali propre mɔgɔw an kɔni an bɛ foli k'u ye kosɛbɛ vraiment u ka hakilina ɲuman na parce que an kɔni ye message passé misiriw la an y'a fɔ secteur bɛɛ la ko Mali propre mɔgɔw kan ka na dimanche sɔgɔma donc dugudenw ka bɔ au moins k'u bolo don baara la mais n'a fɔra ko jɛkulu dɔ bɔra secteur dɔ la ka na aw ka quartier nettoyer ko dugudenw yɛrɛ ma bɔ ka na yarɔ a image cɛ man ɲi vraiment kɔni ye ne yɛrɛ dabali ban quoi an kɔni toujours an bɛ mobilisation kɛ ka mɔgɔw la faamu pour que vraiment hakilina min b'u la mɔgɔw bɛ se k'u comportement falen cogo min na quoi. Mali propre mɔnkɔnba depuis dugu jɛra an bɛ baara la Jikɔrɔni depuis dugu jɛra an bɛ Jikɔrɔni Bakɔ Jikɔrɔni yan nɔ an b'ala ka caniveau labɔ an ɲɛ bɛ jeunes na u bɛ tɛmɛ carré kɔnɔ an bɛɛ bɔra quartier wɛrɛ de la ka na Jikɔrɔnikaw dɛmɛ mais an ma Jikɔrɔni sigida kelen min bɔra ka so k'u bɛ n'anw dɛmɛ an mana fɛn fɛn wele u b'a fɔ an ɲɛna k'an ka wari de d'u ma ko parce que an yɛrɛ bɛ k'a kɛ ko c'est pas gratuit mais u ma ko in faamu an bɛ fɛ maliyɛn ka nin mentalité de bɔ u kunkolo kɔnɔ c'est à dire ni wari tɛ maliyɛn kana ban ka baara kɛ ko fo wari an bɛ ka bɔ ne yɛrɛ bɔra Fumayanbugu dɔw bɔra Sebenikɔrɔ dɔw bɔra Bozola dɔw bɔra Senu dɔw bɔra Banankɔrɔ an filɛ ka n'u ka nɔgɔ bɔ mais je te dis mɔgɔ 2 de sɔrɔla yan Magasa filɛ nin depuis sɔgɔma a bɛ baara la mɔgɔ 2 de sɔrɔla yan ani Fatumata Bode voilà an b'ala ka baara kɛ yan nɔ u si ko k'u tɛ baara kɛ jeune baden de bɛ yan k'u tɛ baara kɛ dɛ k'an ka wari de d'u ma il est temps que maliyɛn ka comportement yɛlɛma il est temps que dusukolo min b'an na an k'o ta an ka baara kɛ n'a ye an ka wari ko bila n'an ma wari bila an ka dugu a tɛ jɛya caniveau kɔnɔnaw la yan il faut filmer caniveau kɔnɔnaw lajɛ a bɛɛ falen don fo yan fɛ mais n'Ala sɔnna a ma Mali propre mɔnkɔnba an b'a ka fɔ yɔrɔ min an t'a dɔn. Ne tɔgɔ Musa Magasa ne ye Bakɔ Jikɔrɔni Sud président ye aw nana k'a bɛna an ka caniveau labɔ an b'a fɔ aw ni ce aw yɛrɛ ye n'i ko ko kɛnɛya sanuya de don ni sanuya ma kɛ foyi tɛ ma sɔrɔ vraiment an b'aw fo ka barika da a kun ka d'an ye Jikɔrɔni ka bɛɛ ka yan bi mais darula gɛlɛn de ye mɔgɔw sɔrɔ komi bi maraji ka ca mɔgɔw bolo ne yɛrɛ min filɛ ne kun ye den fa ye mais o bɛɛ n'a ta n bɛna n sen jɔ parce que nin ye min ye nin ye kɛnyɛrɛye de ye n'i ye sanuya kɛ i y'a k'i yɛrɛ de a ka ca ala fɛ a bɛ dɔ bɔ du dépense la paliw ni fɛn caman bɛ k'an minɛ bi a bɛɛ kɛ kun ye an man sanu de n'an ye sanuya fara an bolo la a ka ca ala fɛ an ka wari caman bɛ yan a tɛ taa fu la dɔgɔtɔrɔso la. Ne tɔgɔ Muhayidini Isufu Mayiga ka bɔ Bakɔ Jikɔrɔni ne ye point focal adjoint de quoi commune 5 vraiment ne bɛ se ka min fɔ an bɔra franchement ka baara ninnu an y'a ta an dusukun la quoi pour que an ka se ka Mali jamana bɛɛ sanuya bon plus particulièrement Bakɔ Jikɔrɔni quoi c'est-à-dire commune 5 quoi mais en réalité an y'a min remarqué vraiment pour le moment Mali mɔgɔ bɛ sensibilisation la vraiment an b'a ɲini jeunes ani musow fɛ franchement u ka effort fourni pour que an ka se ka an ka nin autorité ninnu de la transition an ka se k'u dɛmɛ quoi parce que Mali ko de don quoi c'est-à-dire c'est comme an yɛrɛ ka ko de don on doit prendre ça à bras vraiment le corps pour que nin objectif ka se ka atteindre sinon ni jamana n'an ma fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ yɛrɛ la autorité min bɛ se olu kelen tɛ se ka fɛn ninnu kɛ quoi donc an Mali propre mɔnkɔnba an yɛrɛ ka laɲini ye an ka wuli ka jamana ka Bamakɔ sanuya ka Asimi Goyita a n'a ka tɔɲɔgɔn ninnu Sadio ni fɛn ninnu k'u bɛɛ dɛmɛ quoi parce que baara nin don a ka gɛlɛn kojugu tiɲɛ yɛrɛ la o mɔgɔ b'an ka dɛmɛ la quoi donc vraiment maliyɛnw k'an lamɛn u bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ appel lancé u ye quoi franchement u ka na u ka fara ɲɔgɔn an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka jamana jaya quoi. Ne bɛ se ka cikan min bila an ka dugudenw ma vraiment hali don y'a signalé troisième maire ye n ko bon hali ni dingɛ ninnu bɔra fo ka mɔgɔw de bila ka suivi kɛ secteur ninnu na ni mɔgɔ parce que ni san commencera ka na dɔrɔn mɔgɔw bɛ ɲaman kɛ ji la de donc fo k'o comportement de dabila parce que hali n'a bɔra toujours i b'a dɔn tant que suivi ma k'a la ça revient à la même chose parce que mɔgɔw bɛ ɲaman kɛla dingɛ kɔnɔ comportement de kan ka falen malidenw bolo bi quoi an kɔni vraiment ni nin sera ka bɔ ka ɲa vraiment an kɔni an bɛ na nin secteur la an bɛna mɔgɔ dɔw choisir k'olu bila ni san commencera ka na olu ka bɔ ka suivi kɛ n'u ye mɔgɔ min ye ka ɲaman kɛ dingɛ kɔnɔ dɔrɔn u k'a signalé an ye a ka kɛ sanction yɛrɛ de quoi a kana kɛ négocier ye bilen quoi ni mɔgɔ dutigi min minɛna ka don kaso la i ka tila ka wari sara est ce que i b'a dɔn u b'a fɔ ɲɔgɔn na sisan a bɛɛ bɛ dabila. Bon Mali propre mɔgɔw vraiment nin ye tare ta ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen de ma parce que n'i ye mɔgɔ kelen furakɛ a kelen min ye Mali bɛɛ de furakɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka Mali propre ala k'u ta ɲɛ ala ka développement d'u ma
jɔsen min b'u kɔrɔ hakilina min b'u kɔrɔ ala ka a ta ɲɛ ala ka basigi di jamana ma jamana ni ala k'an bɛn kelen ma ala k'a kɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn n'an ye ɲɔgɔn lamɛn a ka ca ala fɛ ko caman bɛ yen o bɛ sɔrɔ n'an ma ɲɔgɔn lamɛn a gɛlɛya caman bɛ